أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبوا أمباو بدو كرامانتو يالا كدلي دلبا مسافة على كهنة أناك كشي أناك بركة على كودي أنكلي نبلا جلما أنغا بوجلو كنكا أمبي فانا جميع أنصار دين توندي منو fana oluni ni magalakaw ka demaya farala ɲɔgɔn kan ni magalakaw ka demaya min bɛ fana uba ani u tɛnɛmuso ye an kɔ ala ka hinɛna jɛnɛba fo fana ni bɛɛ b'a wele ko yaya ala wele kama ni ka dugawu don kɛ ni musokɔrɔba sanuma ye ala bɛ se k'a dayɔrɔ nɛɛma k'a fara a ka jɔnɲumanw kan ni magalaka bɛɛ lajɛlen u ni jamiyatu ansardini ye tigɛ don bolo kɛ ni ka wele bila Seyid Sharif Usman Madani Haidara ma a kɛna ala wele kɛ musokɔrɔba ye ka wajulu kɛnɛ sigi ka jɔnw bilasira ni baraji min yera o la ala kɛ o bila musokɔrɔba ka mizanu na ni ka barika don olu yɛrɛw la k'u sabati siratigɛ tilennen kan an filɛ nin ye o kɛnɛ in kan ni ka bɛn Septembre kalo tile 23 san 2016 fana dugu kɔnɔ Alhamdulillah mbadenw kumeni ninnu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ u sɔrɔla kana wajulu kɛnɛ belebele sigi fana misiriba kuru yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn cɛw bɔra musow bɔra diɲɛ fantan naani kɛnɛ in fara kabiri fitiri tile waati Sharif Usman Madani Haidara an ye min sɔrɔ ye an ka ɲɛmadaw fɛ Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره أن درجه العظيم السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أن سجل بفانا
aya anga kalma ba no Serif Usman Madani ahadara anana feano aya diaranya abenama kadaka kadimson anu donanyona o kolone doanye o babara bela jere kanye ya kanu anga yo ka kenega a wajibi do anga yo ka kenega kadaka le yara de bara mina no islam ya ni kanyata an islam ya yara yiwai an islam ya korotai aya amba de me ola abe an fena de me anga bara la kadaka an almami ni jama de soro islam ya jama ka soro o de kadi an ya ale fena de bo sira ka o barake ambe o bela jere ni wa fo o bara la anana anisa jalanye abenama anisa jalimba de do ambe do kai si jani kana ala ko dama alibi abe bara mina ala ka yirwa bulo alibi ala ka deme ala kira barka ko ko Allah barka mi do harama Allah salim antlena herela suyera ala ko dama ambi anga fuli folo an karamora Sayyid Serif Usman Madani Aidara amba fo ka senge bali asaraba ala bolo an nyuma na herela ala ka ambe nyuma sege herela foli ko karamoga foli ko fe ka foli di dina nyemo bela jenima ka foli di anga famo ma munu sewu yereseya ka foli di naba bela jenima ka nyina la fe be nyuma na herela ala ka be nyuma sege herela na kume bana sunna ya biro international togora ka fara karamo kankana anga musoroba ka fatuli wajuli ke noy Mohamed ni Morbo ani binefu balmamuso Mohamed ni Morbo ba binefu balmamuso annana uluka sanga kole la kana wajuli ke ka duo ke musoroba ka duo ke la rataba bela jeni amba nyina la fe karamo bna duo munu ke ala ku mene karamo bna duo munu ke ala ku mene anga musoroba ala ka hinana ala ka yafama ala ka la rosma kan naba bela jeni fo international togora sanyo ngachambe ala bolo ala ko yirana ni shini kenae karamo ala ka nyuma sigi herela kataka demba sura herela ka duo ke jamana e ka duo ke fanae ala ka korotawdi ala ka wasawke ala ka hinetaba bela jenna ala ka besa yere koro anga jamana wala ku lafiya aga tobinika salli ala rasul ame befo ne selama folika e ane kisi folika ane tanga folika no de ala ka kisi na ka tanga ba mbeka ametla ka yanduku moko fo sabo moko chama be ibe mo wele ka kola otiye o ni minu wele nu olu yira o ba jira ko olu yoru ye ma bawde o ma amedugu moko fo alima mini afamana moko ana dugutugu na meru amba bela jelefo ame sai ka an karamogo fo anaka dembaya karamogo min nati jon davejila ni ye karamogo min filɛ hal ni ma lamɛ ni y'a filɛ dɔrɔn i ti fili i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ale ye dugale de ye sinon karamogo jɔ nin kɛnɛ kan o ye koba de ye n y'a fɔ du kɔnɔna in na yen nɔ musokɔrɔba in ye an balimamuso de ye ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ Fanama yan sinon a cɛla ye ɲɔgɔnlan de ye mais kɔsa in na a denw nana sigi Fana yan o kɛra sababu ye musokɔrɔba yɛrɛ nana Fana musokɔrɔba ye karamɔgɔ kanu kosɛbɛ karamɔgɔ yɛrɛ kuma kelen min fɔ o de don mɔgɔ ŋaniya de bɛ baara kɛ ni i ye o tuma an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn karamɔgɔ tɛ jɔ bɛɛ ka kɛnɛ kan karamɔgɔ tɛ jɔ kɛnɛ bɛɛ kan karamɔgɔ ma jɔ kɛnɛ min kan o kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ kɛnɛ tɔw la tun o tuma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka k'an bɛɛ ma hɛrɛ ye min fatura ala ka hinɛ na ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la aw ɲɔriw minnu bɛ yan yarabi ala k'an bɛɛ sa sacogo ɲuman na ala ka limaniya d'an ma nimagarakaw ka foli don u bɛnkɛ da n'o ye Binafu Fofana ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. أسلمه أنسجر هرلا يا ربي على كامل هرلا على كان سقو دما على كان لباني anga jamana ala ka basigi ala ka hɛrɛ do akono ala ka bɛn do akono ayere jamakulu bɛɛ ala ka hɛrɛ kaw ye abi min fɛ ala ko dawma abi sira min ye ala ka do ano cɛ ala ko kɛ ala kira bonya kama salli ala rasul. Suina amin an b'an ka dugu la ni o ye Fana ye ni o bɛnna le 23 9e mois 2016 k'a daminɛ wulada in na fo kana se nin sanga in ma mɔgɔw ma lafiya bɛɛ jɔlen b'i sen kan n y'o de fɔ wula in na mɔgɔ ba joli bɛ nin kɛnɛ kan ala de b'a da dɔn ayiwa n'i y'a lajɛ nakun si tɛ ninnu na ala ɲɛda kɔ a mana mɔriba kunbɛn a mana seko kunbɛn a mana kutubu kunbɛn garibu jala ka bɔ a ka sow kɔnɔ ka na a yɛrɛ dekun ala nɔfɛ an ka ka ala fo su in na Fana kɛnɛ ka yan misirida la an b'an ka foli ɲɛsin Fana a faama bonda bɛɛ ma ka an yɛrɛ ka faamaw fo n'o ye an ka alimamiw ye ani an ka karamɔgɔbaw ani diinɛ baarakɛla minnu bɛ Fana yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye a du kelen kelen bɛɛ a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ o kɔfɛ an ka foli bɛ Fana ka bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba khasatan sababu min y'an se yan bi n'o ye jamiyat ansaru dinil islamiya olu ka wele ye ni o ye an balimamuso ka ala masɔrɔ sababu ye an nana dugawu don du kɔnɔ ka n'an sen jɔ kɛnɛ kan yan dakurunya fitininin min mana nɔgɔya ni k'o lase anw fɛ yan n y'a fɔ siɲɛ caman wajuli ka nɔgɔ yan kojugu an ma se kuranɛ taama fɔlɔ an ma se hadisa taama min yɛrɛ bɛ sen na o ye seere ye a silamɛya min ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ni an bɛɛ jigi bɛ ala ka hinɛ kan ni o diinɛ in tɔgɔ ye a bɛ wajibiya o diinɛ dɔnbaw kan u ka tiɲɛ fɔ ala ɲininaw ye u ka n'u nɛgɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ ala sɔrɔli ala yɛrɛ ye min fɔ a la o de don maa o maa mana fɛn wɛrɛ fɔ a la min tɛ ala ta ye o tɛ ala sɔrɔ cogo ye ala yɛrɛ de b'a sɔrɔ cogo dɔn wa ala y'a sɔrɔ cogo fɔ a ye kiraw ci
kuranɛ fana b'an bolo yan kira ka hadisa minnu n'a bɛ fɔ ko ɲɔgɔn zama tɛ nin kuma in na o wasara silamɛya n y'a fɔ ye siɲɛ caman an b'a kanu dakurunya kelen dama de ka se ka silamɛya yɛrɛ ɲɛfɔ alhamdulillah misiriw kɔni cayara jalamugu bɛɛ bɛɛ kun na kɔlɔsi ye labɔli kɛ nga ala ye min fɔ n y'a fɔ ɲɛna ye siɲɛ caman khasatan denmisɛnninw n bɛ fɛ u ka Haidara lamɛn ne ka kuma bi ɲɛsin denmisɛnninw ma mun na du o du a jigi y'a denw de ye jamana o jamana a jigi y'a denw de ye ni lamɔ tiɲɛna ni denw tiɲɛna o kɔrɔ ye dutigi tɛ foyi kɔnɔ du halakili kɔ mais ni denw ɲɛna dutigi bɛ i jigi da lafiya ka sini nata la o de la ne ka kuma tɛ alakira yɛrɛ y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko a ye denmisɛnninw bilasira a ye sira jira funankɛninw ni musow la ko ne Muhamadu cira ni nin diinɛ sanima in ye ko cɛkɔrɔbaw ye zɔsɔ ko denmisɛnninw ko an bɛ sa i nɔfɛ o kuma na bi n'i ye silamɛya in lajɛ a taamasiyɛn dama i b'o ye cɛkɔrɔbaw de la ani musokɔrɔbaw o ye kabakoba ye n'i nana misiri kɔnɔ très généralement i b'a ye cɛkɔrɔbaw de ka ca misiri la musokɔrɔbaw de ka ca misiri la mais misiri yɛrɛ tigiw i t'olu y'a kɔnɔ kosɛbɛ misiri tigi tɛ cɛkɔrɔba ye o musokɔrɔba misiri dunge man ka ko ye ayi cɛkɔrɔba jagoya tɛ de n'i m'a to ala ye i b'a to kɔrɔ ye koyi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق الناصر بالحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره أن يدرهم العظيم السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أنا سجلت بفانا أنا أنا كلام با نو سيرك عثمان مدني أهدران أنا نعرف أنا ديرانيا أبناما كذا كقديم سون أنو دونانيونا وكلنا دانية وببارا بلا جريكانية ويا كانوا أنغايو كأنك أو واجبي دو أنغايو كأنك كذا كله يرى ببارا مينا نو إسلامي كانية تاري أن إسلامي يرى يروي أن إسلامي كرتاي أيا أم بعد دم أولا أبي أم فلان دم أنغا بارلا كذا كأني المامي نية جماعة السلام إسلامي جماعة كسر ودي كذي أمني على فلان دبوا سلا كاو بارك أم بيا أبلا جلني وفو أبلا أنا جالاني أبناما أنا جالين بعد دوا أم بدوا كاي سجاني كنا على كودام على بيا بارامينا على كايروا بلو على بيا على كادم على كلا باركا كذا قرآن الله باركا مدو هرما الله السليم أنت لنا هرلا سوير على كودام أمي أنغا فولي فولو أنكرمورا سيد سيرف عثمان مدني هيدرا أمبا فوكاس تنجبالي أسراب على بلو أن يمان هرلا على كامبين يمان سيج هرلا فولي كوف كرموغا فولي كوف كفولي دي دينا يمو بلا جنما كفولي دي أنغا فامو ما منو سيو يرسيا كفولي دي نبا بلا جنما كانينا لا في بين يمان هرلا على كبين يمان سيج هرلا ناكو مبانا سونايا بيرو انترناسيونال تورا kafara karamo kan kana anga musoroba ka fatuli wajuli ke noy Mohamed ni Morbo ani binefu balmamuso Mohamed ni Morbo ba binefu balmamuso annana uluka
kana wajuli kɛ ka duwawu kɛ musokɔrɔba ye ka duwawu kɛ larataba bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ Ala k'u minɛ karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ Ala k'u minɛ an ka musokɔrɔba Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala ka layɔrɔ suma ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo international tɔgɔra san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na ni sini kɛnɛya ye karamɔgɔ Ala ka ɲuman sigi hɛrɛ la ka taa ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ la ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ fana ye ka duwawu kɛ fana ye Ala ka kɔrɔtaw di Ala ka wasaw kɛ Ala ka hinɛ tagabaga bɛɛ lajɛlen na Ala ka bɛɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an ka jamana Ala k'u lafiya hakɛto bi nin kan sɔli ala rasul an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya folikan ye ani kisi folikan ani tanga folikan n'o de ye Ala ka kisi n'a ka tanga bɛ an bɛɛ kan an bɛ tila ka yan dugu mɔgɔw fo sabu mɔgɔ caman bɛ yen I bɛ mɔgɔw wele ka ko la o t'i ye n'i ye minnu wele n'u olu yera o b'a jira ko olu yɛrɛw ye maabaw de ye o tuma an bɛ dugu mɔgɔw fo a alimami ni a faamana mɔgɔw a n'a dugutigiw n'a mɛriw an b'a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya karamɔgɔ min n'a tɛ jɔn dafɛsi la n'i ye karamɔgɔ min filɛ hali n'i m'a lamɛn n'i y'a filɛ dɔrɔn I tɛ fili I ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ale ye dugalen de ye sinon karamɔgɔ jɔ nin kɛnɛ kan o ye koba de ye n y'a fɔ du kɔnɔna in na yen nɔ musokɔrɔba in ye an balimamuso de ye Ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ Fana ma yan sinon a cɛla ye ɲɔgɔnlan de ye mais kɔsa in na a denw nana sigi Fana yan o kɛra sababu ye musokɔrɔba yɛrɛ nana Fana musokɔrɔba ye karamɔgɔ kanu kosɛbɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye kuma kelen min fɔ o de don mɔgɔ ŋaniya de bɛ baara kɛ ni I ye o tuma an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn karamɔgɔ tɛ jɔ bɛɛ ka kɛnɛ kan karamɔgɔ tɛ jɔ kɛnɛ bɛɛ kan karamɔgɔ ma jɔ kɛnɛ min kan o kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ kɛnɛ tɔw la tun o tuma an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka k'an bɛɛ ma hɛrɛ ye min fatura Ala ka hinɛ na Ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la aw ɲɔrɔw minnu bɛ yan ya Rabbi Ala k'an bɛɛ sa sacogo ɲuman na Ala ka limaniya d'an ma nimagarakaw ka foli don u bɛnkɛ da n'o ye Binafu Fofana ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره أسلمه an sigira hɛrɛ la ya Rabbi Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala k'an sago d'an ma Ala k'an laban ɲɛ an ka jamana Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ a yɛrɛ jamakulu bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'aw ye a bɛ min fɛ Ala k'o d'aw ma a bɛ sira min ye Ala ka don an n'o cɛ Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama صلي على رسول سينا آمين an b'an ka dugu la ni o ye Fana ye ni o bɛnna
le 23 9e mois 2016. K'a daminɛ wulada in na fo ka na nin kunanja saba in de tun bɛ Mali bolo k'a sɔrɔ silamɛya ma bonya an fɛ yan k'a sɔrɔ silamɛya ma caya yan bamanan kun bɛ yan nin kɛra ziiri ye sa o wallahi bamanan kun bɛ jamana in na yan bamanan kun bɛ wolo ka sa a ti jɛnɛya kɛ abada ala ko tɛ dɛ olu dalen tɛ ala ko la mais u dalen bɛ danbe la ani hɔrɔnya bamanan ɲɛnɛma bɛɛ sara ten u ye walimuso to yen ko faden to don n'i minɛna na ko i tɛ se ka kuma faden kɛnɛ kan bamanan bana jogojuguya ma tara na se ka kuma fadenw cɛ la bamanan ye sinji tugu nin jamana in kɔnɔ yan ni dutigi ko min duden bɛɛ bɛ sa nɔfɛ hali ni nkalon don aha bamanan tile la tiɲɛw de tun bɛ yen tilennenya ani hɔrɔnya min tun b'a bɛɛ dɛmɛ u b'a fɔ ko danbe danbe olu sigira nin jamana in kɔnɔ yan silamɛya sɔrɔla ka na don ko ka bolisow ci ka kɔmɔsow ci k'o tɛ tiɲɛ ye bolisow cira u ye misiriw jɔ o nɔ na ka kɔmɔtuw tigɛ ka ala kofɔyɔrɔ bila o nɔ na mais bamanan min banna jɛnɛya ma ka ban suyɛnni ma ka ban nkalontigɛ ma ka ban sinjitigɛ ma k'o ka baara tɛ tiɲɛ ye ko kuranɛ nana o de filɛ an bolo nin ye a ye ɲininkali kɛ bamanan tile la hali o ma mɛn kosɛbɛ duguw bɛ yen o duguw sigilen bɛ ni musonin ye kɔnɔ ta c'est-à-dire ni npogotigi ye kɔnɔ ta ka sɔrɔ cɛ t'a fɛ u b'a ladon so kɔnɔ de fo ka taa jigin a ti bɔ ko n'a ni dugutigi bɛnna ko dugutigi t'o san yɛlɛmɛ ko a bɛ sa o ye bamanan tile de ye han o ye bolisɔnnaw ka tile de ye han o ye dulɔ jimin kuma tile de ye faso ni bulonda japɔr o de falenna misiriw la ko ala ka so mais ala ka so ye jaabi jumɛn d'an ma sisan ne m'a fɔ an t'a la dɛ ne m'o fɔ dɛ an b'a la mais bamanan kafiri min ye dulɔ min ka boli sɔn o ye jɛnɛya haramuya yɛrɛ kan fo ka taa kɛ dugutigi tɛ se ka ɲɛmɔgɔden kɔnɔtigi y'a ɲɛna a bi sa olu de ka kɔmɔtuw cira ka misiriw jɔ misiriw kɔni jɔra a cayara a bɛna caya an ka so ye mais a ye résultat kɛra mun ye a ye jaabi jumɛn di la ilaha illallah karamɔgɔw ko b'an bolo lahara dɛ ko gɛlɛnba wallahi an bi to dun ala de tɔgɔ la mɔgɔw b'an bonya ala de tɔgɔ la n'an kumana min fɛ o bɛ ko to an ta la ala de tɔgɔ la karamɔgɔw alakira sallallahu alaihi wasallam a bi ban don min na n y'a fɔ aw ɲɛna a dalen a kasira ala ko Jibirila ma taa ɲininka Mamadu bɛ kasi mun na ne y'a fɔ a ye a bɛ sa su in na a bɛ na ne ala kɛrɛfɛ o tuma na a siranna saya ɲɛ wa tara tɛ fɛ ka gɛrɛ ne ala la de Jibirila jiginna a ye salamu di kira ma sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ a bɛ sigara dilan kan kira y'a jaabi a ko mun don a ko ala ko n ka nin ɲininka i bɛ ka kasi ko i siranna saya ɲɛ wa tari tɛ fɛ ka gɛrɛ ale la de kira ko di
ako Jibrila ma taa fɔ Ala ye Ala min bɛ ne dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan ko ne ma kasi fiyewu ko ne ɲɔgɔnna tɛ sira saya ɲɛ ne bɛ fɛ ka gɛrɛ ale la ko mɛ n siranna ni ne fatura sisan diinɛ ɲininkali bɛ kɛ ne de la ni silamɛw kamana ganna u bɛna ne de ɲininka ni ko gɛlɛyara ne de b'a kiiri tigɛ ni n bɔra u kɔrɔ sisan u bɛna kɛ di a ko o de ye n kasi Jibrila taara nin fɔ Ala ye Ala ko taa fɔ a ye innama anta munzirun wa likulli qawmin had Muhammadu Ala ko kana f'i ye ko ale Ala y'i ci i ka mɔgɔw bagabaga walejugu ka dabila ko nka i k'a dɔn hali ni e tɛ yen kira wɛrɛ tɛna dɛ nka a bɛ mɔgɔ di min bɛ sira jira tuma min na n'o fɔra kira ye Ala tanu a k'u k'a wuli u y'a wuli a ko cogo di o yɔrɔ la sahabaw ma a ko el ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim za'im a ko dɔnnibaw aw minnu ye diinɛ kalan aw kɛra Ala ka danayamɔgɔ ye a ka jɔnw ka sa ni Muhamadu kɔni bɛna taa nka ni danayamɔgɔ bɛ Ala bolo lahara n'Ala b'o ɲininka ko ne kun dalen b'e la ko i bɛna n ka kunfinw bila sira i ye mun f'u ye ko o ye aw dɔnnibaw ye sa ko o dama tɛ dɛ wa hum bihim za'im ko waati sira tu tigɛ fo Ala k'a ɲininka a ye mun di mɔgɔw ma a ye mun fɔ mɔgɔw ye an karamɔgɔ n'an taara ta an bɛ taa mun fɔ a ma ca an kɔ dɛ a tiɲɛna an ɲɛna an bɛ mun mɛn a ye sagafurulayi kɛ Ala ka 4 seli i ka sagafurulayi siɲɛ 100 kɛ hali ni jurumu ye kulu ye o y'a bannen ye e bɛ nin fɔ jɔnni ye minnu bɛ ka juru da mɔgɔw ɲɛ ka mototigiw faga ka walidenw bɔnɛ u nin na k'u ka bolimafɛnw ta ka taa aliman bɛ ka nin de fɔ olu ye ko arakan 2 asafurulayi siɲɛ 100 ko i jurumu bɛ yafa mɔgɔ minnu kɛn bɛ ka walimusow tigɛ ko se b'u ye arakan 2 ni asafurulayi siɲɛ 100 bi di olu de ma faama sow faso cilaw a bɛ fɔ olu ye ko arakan 2 ni asafurulayi siɲɛ 100 an tɛ to yan dɛ el baqaw lillah an bɛ bɔ yan kow bɛ ban o tuma na an bɛ siri don min na n'an somɔgɔw yɛrɛw bɛ banna k'an jɛ ka taa an gɛrɛ dingɛ kɔnɔ k'u kɔ don ko dɔ na k'an k'o ɲɛsigi silamɛya ka nɔgɔ kojugu n bɛ kelen f'u ye lahara i tɛ maa si ye Ala bolo ko a b'a jɛnɛ a ni Ala cɛ la ayi kana siga o la sa Ala ye yafa masa ye hinɛ masa don walahi anw tɛ siga fiyewu ko Ala bɛ sɔn k'a ka jɔn dɔ jeni ani ale Ala cɛ la nka i na cɛw ye Ala bolo cɛ wɛrɛ ka hakɛ la i na cɛw ye Ala bolo muso dɔ ka hakɛ la i na muso dɔw ye Ala bolo cɛ dɔ ka hakɛ la nin tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ kan ye wa u b'a gɛlɛya Hayidara b'a gɛlɛya ɔhɔ ko bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni de ye silamɛya ye dɔɔni dɔɔni a b'a gɛlɛya jumɛn fara walimuso la o ka gɛlɛn a y'a lajɛ kɛlɛ in ye nin de ye o mɛ karamɔgɔ min b'a fɔ k'a nɔgɔya hakɛ bɛ mɔgɔ dɔ de k'a t'ale kan ni dɔ tɔɲɔlen don karamɔgɔkɛ b'o tɔɲɔlikɛlaw su ka k'o kan ko a ye diinɛ nɔgɔya Ala de ye diinɛ nɔgɔya kira ko a ka diinɛ nɔgɔya ɔhɔ Ala de ye yafa masa ye mɛ cɛ muso bɛ cɛ bolo a bɛna muso furu sa kuma gɛlɛn ti fɔ kutuba la
moriw ti mikoro minɛ ka kuma gɛlɛn fɔ misiri kɔnɔ mais cɛ muso bositɔ fila la karamɔgɔkɛ u bɛɛ biri bɛ misiri kɔnɔ ye ko ala de ye yafa masa ye ouais parce que karamɔgɔkɛ muso t'u bolo wulibali don dɛ n'a sɔrɔla ko kamalen misiri kamalen jalaki dɔ ye alimami muso tigɛ ko alimami kumana misiri mɔgɔw ko alimami sabalisa dɔɔni dɔɔni don a t'a seli bilen o a bɛ misiri tɔ ye mais tiɲɛw bɛ kɛnɛ kan mais a tɛ se ka fɔ lahara an dun bɛ ɲininka an bɛ ɲininka dɛ bilahi kira ko dɔnnibaw ala ka danayamɔgɔ ye aw de ye kunfinw kan ko kira t'i ci ko nka aw bɛ n'u bilasira bilasirali de ye a ye na misiri fa ye misiri falen don salamu bilala min bɛ koko ta k'i cun walimuso kan faama min bɛ taa nkalon papiye signer min bɛ faso nafolo ta ko n bɛ taa n ka avenir dilan ne ni n denw olu de kɛlen bɛ ka misiri fa foyi tɛ ka f'u ye a ye seli de y'a bɛɛ ye seli y'a bɛɛ ye min tun bɛ yɛlɛ alakira ka minibaru kan a y'a ta yɔrɔ ɲini ale de tun bɛ n'i jɔ jumadonya fɛ alakira ka minibaru kan madinɛkaw ala ye kiraba d'a ma dɛ ni maa o maa ma nin kira in fɔlɛri dɔn i bɔnɛ na dɛ a bɛ kuma bɛɛ fɔ madinɛkaw ye a bɛ sɔrɔ ka jigin kira bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ka kutuba kɛ ka juma seli seli daa to ye a bɛ seli kira de ka misiri kɔnɔ n'i selila alikaba kɔnɔ seli fana kelen i bɛ seli fana 100 de baraji sɔrɔ mais n'i selila alakira ka misiri kɔnɔ madina seli fana kelen i bɛ seli fana 1000 de baraji sɔrɔ nin cɛ in tun bɛ seli kira ka misiri kɔnɔ ka seli fana 1000 baraji sɔrɔ o dama tɛ dɛ ka seli kira laban kɔfɛ ka seli kira laban kɔfɛ alimami min haramu t'a kɔnɔ alimami min ma walimuso tigɛ ka kɔrɔ n'a bɛ ka k'o yafa deli a tun bɛ seli o de kɔfɛ muhamadu mustafa mais a ye ɲininkali kɛ ko cɛ in zalen ko a kɛra di kira selila su kan ka ala yafa deli o ma ɲɛ a denkɛ nana kira yɔrɔ la yanni fa ka don kasange la ko kira k'a ka jalamugu de riwaya 2 don dɔw ko a b'a i n'a fɔ karamɔgɔw bɛ dulokiba min biri u kan ko kira y'o de di ko ka t'o kɛ k'a fa kasange kira ka fini n'o gosirila ka ban a ma ban u taara kira ka fini kɛ k'a kasange kira selila su kan an karamɔgɔ a da kaburu kɔnɔ direct fɔ janɛmɛ kɔnɔ kuranɛ de b'an bɔ ɲɔgɔn na u ka kuranɛ dayɛlɛ kɛ u ka kuranɛ dayɛlɛ a bɛ yen kira selila su kan a selila kira ka misiri kɔnɔ ka seli alikaba kɔnɔ seliko kelen seliko 100 i b'o baraji sɔrɔ seliko kelen seliko 1000 i b'o baraji sɔrɔ ka tila ka seli alimamiw ka alimami kɔfɛ mais alimamiw ka alimami ka duloki n'o ye kira sanima ka duloki ye o de kɛra k'a kasange kira ka su seli ala k'a bila janɛmɛ kɔnɔ seliko don wa o bɛ nin bɛ fɔ Hayidara a tɛ seli fɛ dɛ a t'i seli a ko n tɛ seli o a tɛ seli fɛ n'i y'a mɛn dɔrɔn f'u hinɛ bɛ don i la walayi parce que i yɛrɛ ɲɛ bɛ a fɔlɔ ye min ye ala ka danga b'u kan yan dangaden bɛ se maa na wa jango ala ka danga o bɛ se maa na o kɔfɛ a hinɛ kan k'i minɛ a bɛ taa laban janɛmɛ kɔnɔ bilahi parce que kira cira ka tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw bila ala ka sira kan fara walimuso la fara wali nafolo la hasidiya dabila i tilen kira ye nin de fɔ mais seli donna silamɛya la silamɛya ye san 10 kɛ seli faridayalen t'a kɔnɔ silamɛw bɛ yen muminiw bɛ yen san 10 seli faridayalen tɛ yen an karamɔgɔw bɛ yan seli tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen ala ye kelen ye an k'an jogo yɛlɛmɛ ka bɔ juguman na an ka ɲuman sira minɛ silamɛya ye san 10 de kɛ nin kilasi kɔnɔ san 10 seli tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen ala ye kelen ye Muhamadu ye ala ka ciden ye an ka jogo juguya kɛlɛ
100 ans mi kuma kelen fɔ ye jamana ye mago bɛ min na bi jogo de don i mana ye mali yɛrɛ ma se ka taa ɲɛ dɛ jogo de don a y'a lajɛ bani ni faama min sigira ni maa kelen ye mɔgɔ 100 ni yɔrɔ dun sɛgɛn bɛ se ka ban o jamana na han mun do jogo an ye nin fɔ an k'a faga de Hayidara tɛ maa ɲuman ye a y'a gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ne suspana Bamakɔ polisi sauté gendarme sauté ne Hayidara ma minɛ ka taa yɔrɔ min a tɛ yen o de la siɲɛ caman ni ne bɛ kuma aw fɛ n ti kuranɛ ta n ti hadisa ta an ma se o ma fɔlɔ aw ka aw faw ɲininka minnu b'u yɛrɛ kalama nin jamana in Mali sous-région fɛn o fɛn jamana o jamana b'an lamini ya maliyɛn bɛ taa wari ɲini a bɛɛ la mais a ye ɲininkali kɛ kunu n'a fɔra sonba minɛna mɔgɔ fagala minɛna n'u bɔra journal la i bɛ jamana caman tɔgɔ mɛn na i ti maliyɛn ye a la abada bilahi o ye wali jamana ye Mali kɔnɔ yan k'a fɔ mɔgɔ bi mɔgɔ faga n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ sɔrɔ kɛlɛ don o kɛlɛ la dɔ ma s'a dusu la a y'a kɛlɛɲɔgɔn bugɔ ni bere walima a ye murukɛ ka a sɔgɔ mais o tigi tora la o n'a ɲɔgɔnnaw de tun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ min yɛrɛ b'a kɛ a nimisalen don nin jamana in kɔnɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ fagara dɔrɔn nin sira don mais an kɛrɛfɛ yɔrɔw la don o don i b'a mɛn u ye mɔgɔ 2 faga k'u ka nafolo minɛ u taara marifa jɔ bitigitigi la k'a ka minɛnw ta an kun bɛ nin mɛn an kɛrɛfɛ de mais Mali kɔnɔ yan kabini Ala k'an da an kun b'a mɛn mais anw y'a fɔ jogo n'a tiɲɛna dɔrɔn o ye jamana halakilen an b'o min fɔ an karamɔgɔ caman bɛ yen minnu wulila an contre la Mali t'o jamana ye maabaw de tɛmɛna Mali la yan u ye dugawu de kɛ Mali dugukolo la yan Mali t'o yɔrɔ ye dugawu de kɛra Mali ye dugawu kɛra Mali ye tɔw y'u ta danga de ye dugawu foyi ma kɛ Mali ye lamɔ de tun bɛ Mali kɔnɔ taa n'i yɛrɛ ye dugawu parce que an k'a fɔ dugawu ma kɛ dɛ n'a sɔrɔla dugawu kɛra o ye kojuguba ye dɛ parce que n'i fa ye dugawu k'i ye k'i ka taa ɲɛ a ye sira jira i la i fa taalen kɔ n'i y'o sira bila k'i kɔ don sira ma dugawu in bɛ kɛ danga de ye dugawu bɛ kɛ danga de ye o tuma na an k'a fɔ u ma dugawu kɛ u y'an lamɔ de lamɔ tiɲɛna anw de bolo lamɔ tiɲɛna ko mɛnnen tɛ o ne min bɛ ka kuma aw fɛ anw ka denmisɛnniya la a bɛ hakɛ to walahi npogotigininw bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ tulo kɛ kalo yelen kɔrɔ a yɛrɛ cɛmisɛnninw bɛ na u kɛrɛfɛ u bɛ tulonkɛ la i b'i den ka boli ka gɛrɛ u la n'i sera k'i bolo maga min na i bɛ boli ka na i tɔɲɔ ko walahi n bolo y'a sɔrɔ i y'a ye bilahi i tɔɲɔgɔnw denmisɛnya kojugu fana tɛ an kɔrɔbayalen san 15 jusqu'à san 16 u b'i tɛgɛ minɛ i ni Ala c'i tɛgɛ y'a sɔrɔ i b'i kale ko n tɛgɛ y'a sɔrɔ i n'o damu de bɛ si mais a y'a lajɛ denw ma wolo fɔlɔ o kɔnɔna fana na sungurudenninw c'est-à-dire a bɛ fɔ ko tɔnmusow quoi tɔnmusow ani filamusow u bɛ muso minnu si ka kan olu bɛ tɔn dɔ dilan a bɛ fɔ ninnu ka filanw ye ninnu ye o tuma na a filamusow ɲɛnajɛw bɛ kɛ a bɛ n'a kɛ mais ni i filamuso dɔ bɛ sira kan ta i fa ka bɔ sira wɛrɛ kan walima i fa ɲɔgɔnna maa o maa b'i fa bɔ n'i y'a ye kare kun na i ni sungurudennin jɔlen nin kare in na i bɛ kare 20 de fara a kan bilahi a t'i ye ko 2 kɛ mais sisan mais an labanna cogo di sisan karamɔgɔw a y'a labɛn dɛ jaabi bi di Ala ma dɛ an sera yɔrɔ jumɛn sisan civilisation
évolution an ye ko dɔn an évoluera kuranɛ yɛrɛ évoluera karamɔgɔw évoluera kɔlɔsi évoluera o tuma na mun kɛra i denmuso kamalen o ni denmuso de bɛ da ɲɔgɔn kan sa ko an ka taa na nɔfɛ an ka so i kamalen yɛrɛ walahi a fɔko fɔlɔ a bɛ siran i a ka so yɛrɛ wa ne fa tɛ fɛn fɔ la ilaha ouais mais pourquoi parce que a fa tɛ yen o mɔgɔ denmisɛnnin ninnu yatimɛdenw de don dɛ yatimɛden n'i ko yatimɛdenw don dɔ b'a miiri ne fa bɛ yen koyi i fa sakuma mɛnna i fa sakuma mɛnna ni cɛnin sera ka don e fa ka so muso balimamuso nɔfɛ cɛ yɛrɛ sirannen don a labɛnnen don bolifɛn han mais denni bɛ k'a jala gɛlɛya denni b'a nasa buwati fɛ o parce que buwata cɛnnen don nasa anw b'a dɔn o bɛ taa don so kɔnɔ ko n'an fa fo o bɛ na an su buwa o tuma a denmuso yɛrɛ b'a fɔ buwa nin tɛ Daramani ya Daramani c'est wa i ka kɛnɛ dutigi min bɛ taa misiri la misiri selilaw de ye ninnu ye ko u b'an kɛlɛ misiri ko min na dɛ o selilaw de ye nin ye tan aw ka misiri jɔkun ye mun ye aw bɛ se k'a fɔ ala ye lahara ko nin de ye ala ka so ye i denmuso bɛ cɛnin bolo i b'a kalama ko nin de ye ala ka so ye ko aw y'o dungo ye o baw fana bɛ yen jɛnɛba an ma maa y'i nɔfɛ dɛ ayiwa n'a kɛra min ye an ɲɛ tɛ maa n'i nɔfɛ dɛ o kɔrɔ ye i kamalen wele ka na an nana fɔ yan de o de la n'an sigira an bɛ kuma denmisɛnninw de fɛ k'a ɲini u fɛ u kana sɔn u ka sɔrɔ nin fɛn ninnu na a fɔlɔ ye mun ye dangaden de ye fu ye ala ma foyi da a bɛ fɔ min ma fu ni dangaden tɛ jɔyɔrɔ bɛ kafiri la nka jɔyɔrɔ tɛ dangaden la denmisɛnw a ye lamɛn ka ɲɛ don dɔ la hali ni n di a b'a fɔ Hayidara ye nin fɔ an ye ka kɔrɔ o amina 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 a y'a bangebaaw bonya kana sɔn fiyewu muso min di ma fɔlɔ kana na n'a ye i fa fɛ i fa tɛ fɛn fɔ dɛ ale sara o parce que n'i y'a mɛn bangebaa dɔrɔn bangebaa jɔyɔrɔ ye ka den éduquer k'a bilasira ni bangebaa dɛsɛra den bilasirali la dɔrɔn a ɲɛnama sakuma de mɛnna mais e kana to a kɛ e ta tiɲɛ n den a fɔ n'i ma sira ala ɲɛ sira danga ɲɛ a fɔ denni ye ko a k'i kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ a na ɲɔgɔn sɔrɔ kana sɔn a ka n'i fa fɛ dɛ e k'i se bɔ o civilisation in na n'i ma sira ala ɲɛ a fɔ a k'i kunbɛn yɔrɔ wɛrɛ kana na n'a y'i fa fɛ ma fi denni kana sɔn cɛnin ka n'i nɔfɛ a ka so a fɔ ayi n kɔnɔ kare kɔnɔ n'i ma sira ala ɲɛ n'i sɔrɔ ye kana na n'a y'i fa fɛ parce que n'a nana dɔrɔn kuma kelen de don n fa ne nin de bɛ jɛnɛya la koyi n jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn filɛ komi e ta tiɲɛna an bɛna an jiri la o tuma na o ye danga de ye kan'a kɛ nin dama dama de sogolonnen bɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan tɔɲɔli bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ tɛ yen ayi dugawu kalanko tɛ o bolojanko tɛ o wurudiko tɛ o ayi sa haliwa la dugawu minɛbaga ye ala de ye e b'i bolo jan ala min ye ala ɲɛ b'i dusukun na a man ɲi ala ɲɛ bɛ jamana tiɲɛnen na aw dadennen don e b'i bolo jan ala ye ka mun fɔ a ye foyi wulibali don dɛ karamɔgɔw n'aw jɔra a jɔyɔrɔ la nin jamana ye a bi kɛ ca ye bilahi 95% musulman karamɔgɔw mana jɔ u jɔyɔrɔ la ka ala ta fɔ a fɔcogo la bilahi jamana in bɛ sira minɛ diyagoya la an ye nin min fɔ
n'u y'a neni jogo ko jogo tɛ se ka fɔ n'i y'a fɔ i fa bɛ neni nkalonjugu bɛɛ bɛ d'i la mɛ Ala bɛ yen hasbunallahu wa ni'mal wakil mais Ala m'an fa fɔ a kɛra an ɲɛna n'a hakili b'a la an ka président dɔ tun bɛ Amadu Tumani don dɔ la u ka lettre nana di ne ma ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la Mali gouverneur bɛɛ welelen don Mali maaba bɛɛ welelen don e bɛ président ka kuma mɛn ko bɛɛ wele kun ye min ye ko ale kamana ganna ko n'a ye mɔgɔ min nommé poste min na c'est à dire n'a ye mɔgɔ min bila baarakɛ yɔrɔ min na dɔɔni dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli mankan na a ye wari bɛɛ dun a ye wari bɛɛ dun ko n'a y'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa sɔrɔ wari dunna fana a b'o bɔ yen n'a ye dɔ bila ye sɔɔni dɔrɔn mɔgɔw bɛ kulo k'o fana y'a dun ko mais sisan ale kamana ganna ale baarakɛla ko tɛ dɛ ko mɔgɔ ko de don ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ dilan cogo di de ko an kana tile damadɔ kɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma ko mɔgɔ bɛ dilan cogo di billahi aliyil azim o y'anw wele parce que n'an taara u bɛ warinin d'an ma an b'o bila an kun n'o ko a na kusaya an ma tile fila ye da ko nka mɔgɔ t'i dilan tan dɛ fɛn min bɛ dilan san bi e kamana gɔnɛ nana o dilan cogo ɲini bi a kɛra baara ye dɛ lamɔ bɛ daminɛ depuis den wolola baɲumanw bɛ denw lamɔ faw bɛ far'u kan a mana bɔ yen lamɔ filanan bɛna kɛ kalanyɔrɔ la karamɔgɔ ye lamɔniba filanan ye a mana bɔ yen hakili ye lamɔniba sabanan ye bangebaaw y'a lamɔ karamɔgɔ y'a lamɔ a yɛrɛ ye hakili sɔrɔ ka ɲuman ni juguman dɔn lamɔ bɛ dafa yen de mɔgɔ min lamɔna k'a dun na n'o nana bila walifɛn kunna o b'o to yen wa o de gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ dɛ ni jogo tɛ maaya tɛ yen o an ka kɛlɛ ye nin de ye fo ka se Ala ma nkalonfin i b'i te fin i bɛ tila ka taa jahanama kɔnɔ seli kun ye mun ye ka surunya Ala la mais Ala kira ko cogo di ko seli b'aw jogo ɲɛ ko Ala ko ten u ye kira ɲininka ko mais mɔgɔ dɔw bɛ seli tigɛ k'u jogo ɲɛ a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli ni seli m'a bɔ wale jugu la ko a seli o seli Ala bɛ dɔ fara ni Ala cɛ janya kan lam yazdad inda Allahi illa bu'da i seli o seli i ni Ala cɛ bɛ janya parce que Ala tigɛr'i la Ala de ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko n'a bɛ seli b'a bɔ jogo jugu la hali min t'i jogo jugu bɔ n'o kɔnnen don ko seli bɛ seli la b'o la dɔw b'an ka misiriw kɔnɔ a ka ca san 40 ye hali bi o denmusow de filɛ bitiginiya la a ti furu dɔ y'a ta dɔ y'a bila o denmusow de bi bazɛrisi tigɛ ka n'a d'u ma yan u b'o jɛman don ka taa misiri la denmuso min tɛ furu la karamɔgɔw a kɛra cogo di o tuma na an tɛna kuma janya bilen an karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan yan mɔgɔw sɛgɛnna mais n bɛ fɛ ka min fɔ ni Ala sɔnna an sigira an balimamuso ka kɛnɛ de kan yan ka na dugawu k'a ye nka ni Ala sɔnna n y'o layidu di Fanakaw ma an tɛna fama ni Ala sɔnna an tɛna fama Fanakaw an tɛna fama n y'a layidu d'u ma ni Ala sɔnna siw bɛ Ala de bolo n'Ala ye dɔɔni fara a kan an bɛ jɛ ka sigi ni Ala sɔnna an b'Ala deli su o su an kɔ Ala ka hinɛ na silamɛya kɔnɔ ya Rabbi Ala ka yafa bɛɛ ma Ala ka nin kɛ hinɛ ye k'a da bɛɛ ma musow
ma waati sɔrɔ aw ye su in na n b'o yafa ɲini aw fɛ parce que ne ka kuma bɛ aw fila de ka denmisɛnninw ani musow nka su in na n ma se ka waati sɔrɔ aw ye nka aw bɛ dugawu kɛ na ala y'an fara ɲɔgɔn kan nin kɔ aw ka cadeau an b'o di aw ma ni ala sɔnna inshallah mana an bɛ dugawu kɛ Fana ye ala ka Fana taa ɲɛfɛ ala ka Fana jidi ala ka Fana yiriwa ala kana Fana nagasi ɲinifɛnw ala k'a bɛɛ nɔgɔya ɲinifɛnw ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye dɔw nana ko baya a ba o ma se a ye dugawu kɛ ni si sɔrɔla n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ ɲɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sabati ala k'a n'aw jidi ala k'a n'aw jidi a y'an bonya ala k'aw bonya salamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah badenw ni ne tun ye ni magalakaw olu ka musokɔrɔba min n'a ye an kɔn ala ka hinɛ na Jɛnɛba Fofana n'an bɛɛ b'a wele Yaya ale ka duwawu don kɛnɛ Sherif Usman Madani Haidara bolo ani Jamiyatu Ansardin tɔndenw an b'a deli ala fɛ a dabɔra hinɛ ɲini min kama ya rabbi ka daminɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani silamɛsiw fɛn fɛn bɛ ala bolo ala kɛ nin kɛ hinɛ ye ka se u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bada dali ya rabbi ala ka nɔgɔya musokɔrɔba in ye an yɛrɛw bɛ t'o sɔrɔ ye don min ka sɔrɔ ani ala ka di ya rabbi ala k'o kɛ an ye an b'a fɔ ala kana du barika t'a fɛ a taara ka den minnu to ala kɛ barika don u la ni alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.